Aoujubillah mina shaitan rajim, fidèles téléspectateurs de Chérif la télévision, aw minute c'est ka utengina ka kwa jamuka mandi flani abewele nazaraka na jeunesse et développement. Jamuka mini adabora mali shifna ka kama wala saga kuma daduma ka se ka kuma kwa gele kan ka se ka kuma uka barada kan yoro kilen pe Chérif la jabrandu abe sigiya no sibiru sibiri ka damna ngeke kanye tani woloflani o ye sanga fu soro ka tabla fo ngeke kanye tan ani shegina ni o ye sanga fu soro. Voilà ça, Jamuka Mido, c'est une émission thématique ni oye babu mi sibiro sibira me babu dota min konna na me wole bla an sifinyon doma ani ulube jeka babu in kono kuma nyefo awnyana aywa anga ni sibiri babu o te fenore odi bamu ko konna na demise munumbe filin falanke mawsen koro ni ube wole ko aywa les enfants talibés ni ube wole gerebu bamanankana anga babu abe bul odikan aywa fere jumene kan atke ka demission nunu canaliser aywa ani jamana nyamo kelembe ka disposition jumenta wala sa ka se ka nunu fana la dunka nya ina fo mali ekolen tobe kalanke kalanso la togomina aywa wala sa ka se ka o fere nunu tike an willa ka se mabaw chamama kengenela makibani oye izuma nyama bay ale fana aya le soro aya ka hakina ta fo jamana nyamo kan ga joro minta denfo dembo kan ga joro minta ani association tigu fana kan ga joro minta min ba to ni demission num se kala kana chugomina wala sa ka se ka jamuko in ka baro akwa se ka chama fuma la yin wole bla mafla ma minu nga barabe boli akokan maforo oyi ambalma kay ni oyi Ibrahim Diallo yi jakulu do bale bulo ni oyi association kuku saniya yi aywa jamuko jakulu aka barate foyi ni oyi ka gerebo nunu kuka hake defan kula kana min ba to ka se ka aywa chafana duma ukase ka bu ira la chugomina ale o jekulu nyama bay. Salam alaikum monsieur Diallo. Salam alaikum. Ko di basitila bashi fote maroni chien fole kana émission jeunesse et développement plateau kan ambi fo e kan nalila so na me kuma dima anga maflana ale fana ye ambalma keye monsieur Boubacar Bakaina Cissé ale maître coranique ni oye aywa girebo nunga karamoko dawdu wala sa ka se ka jamuka in famu geribu yere muye u ka kala muni muna we bla kalana aywa muna we boli ka bo kalan konnana ayale fana wele abena hakilata fa. Assalamu alaikum monsieur Cissé. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sidibe ambifo ajara ina nanga plateau kan inshallah ambifo ki barkada ka tila ka Chérif la flebo bela jelen fo ka anga sababu tigi fo ni o ya Said Chérif Ousmane Madani Haidara ni watila abe segena fe bola walma bara dola kuri war jamana kan wala sa amba fo aka wulika jola jamukan babu anafaka bu kosobe ayo klo kira bo sabla fenchama mena yi akono ay amna jado fana yirawla jaminu nan taraka si aywa demse nunu yere do ma wushi yorowla aywa udaharowla ni oyi ube soro yoro minna ka chaya gerebu nunu ube dun ke chugo minu ube balo chugo minna ni ala sonama ambu o jairawla ani makiba fana ay korofo mi soro ni ale fana awu fana laje ni jamukan miniti tan duru ka se miniti muga nyona man inshallah. Salam alaikum une fois de plus ame kuma di matugun Diallo ka foko iki bismillah ka fo amina babu mi ni amina o korofo ko o kono kuma nyafo en flebo ni o la vie des enfants talibés à Bamako geribu nunu aywa am sika muni fo geribu la donina mali jamana kono ou éparpillé no kosobe e mi association tigi e ka bara boli muneka sana kuma da ni Allah to koy bismillahir rahmanir rahim wa auzu billahi minash shaitanir rajim inshallah Sidibe igani sigi nyogain a jara ko jugu parce que ayini nyine ka dese ayini ni chen chama masaka soro femi garewu ka ladoni namba fuma ko talibé Allah barakala ne ko nyaa séquence ko ka kola pour que se ka fen chama nyini ka dimsenu ka don d'abord kumina ubi kenama kumuna ubi garbiya la ka ko chama nyini ko do la folo ka soro ka le ka sababu do nyini mu se ka garbu numbo ka fuku bo garbiya la otere parce que garbiya anya soro wa meta ka toy c'est ça ya famia mais ana ki tugo do mais dimsenu chama mi dina bibina anyu rapprocher un moment donné kuma chama fora la kuma chama mera la mais ntna do bela ko befo mais mi fem do fe dro dimsunu ndambal mawdu an diwde do an dogonu do
an ye wagatinin kɛ an bɛ k'a ɲini k'u ladon cogo di mais maa kelen tɛ se ka ko kɛ an ye dɛmɛbaga ɲini depuis fɛn tɛmɛnen mais an ma se ka dɛmɛbagaw sɔrɔ ka se ka denmisɛnninw ladon maintenant denmisɛnninw ka ladonni gouvernement bolo ne y'a kuma mɛn wagati dɔ la kantɔ Turki to récemment k'a fɔ ko gouvernement ye disposition dɔ gouvernement ye fɛn loi kura bɔ k'a fɔ garibudenw bɛna garibuya dabila siraba ninnu kan ka interdit c'est ça bon ko ɲuman don parce que a bɛ denmisɛnninw lakana siraba kasara ninnu ni fɛnw ma mais est-ce que gouvernement ye disposition ta mesure d'accompagnement ta k'a fɔ ko u bɛ denmisɛnninw minnu bɛ bɔ gitɔrɔbada la ka se ko u accompagner est-ce que o mesure tara parce que n'i y'a ye i bɛ mɔgɔw bɔ ko la a bɛ daba dahirimɛ sɔrɔ fɛn mun na c'est ça i k'a sɔrɔ i fɛn dɔ bila i kɛrɛfɛ n'a bɔra o la a bɛ taa don o la pour que ka se ka dahirimɛ sɔrɔ ka bɔ nin ko la c'est pour la protection parce que i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin dɔw bɛ yen hali u tɛ san 3 bɔ o hinɛ b'i minɛ a dɔw i bɛ c'est à dire tu as envie de pleurer kasikuru bɛ jɛ i kan na a dɔw la denmisɛnnin fitinin i b'u ye heure bɛɛ la donc ne kɔni bɛ question posée kɔnɔ dɔrɔn est-ce que gouvernement ye disposition ta ka ninnu bɔ fɛn na parce que an tun ye disposition dɔ ta un moment donné ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ denmisɛnnin dɛmɛ sababu jumɛn na an ye question posé denmisɛnnin dɔ kunna denmisɛnnin dɔ tilala ka ne répondre a ko ne ma ko n k'a ma n k'e bɛ fɛ ka kɛ mun ye k'ale bɛ fɛ ka kɛ ne ɲɔgɔnna ye ne ko c'est-à-dire n k'i fɛ ka kɛ ne ɲɔgɔnna ye cogo di ko parce que ko ne école kalan kɛ ko mais e yɛrɛ kalanna o e ye kalan min kɛ ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka o fana kalan o fana ka kalan ka di ne o mais ne ta ka di ka da ko jumɛn na ko non parce que ko ne parler n'o ka ɲɛ téléphone bɛ ne bolo k'ale fana fɛ k'i pari ka téléphone sɔrɔ bon tu vois donc du coup an ka idée tun ye mun ye ambition fana b'u la en réalité ils sont ambitionnés donc ne yɛrɛ ka laɲini tun ye mun ye n b'o fɔ yan bi ne dɛmɛbaga sɔrɔla an na ka dɛmɛbaga dɛmɛ c'était ka centre de formation dɔ dayɛlɛ k'o canaliser c'est ça déjà mɔgɔ minnu don kalannen don dɛ parce que an bɛ laban o kalan de bɛ laban bolo tout à fait an bɛ laban n'o kalan de d'accord voilà très bien je crois que i ka hakilina nafaba de b'a la sabula interview ninnu kɔnɔna na an bɛna ja minnu yira o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Makiba ka kumaw la ko jamana k'an ka fɛɛrɛ fana ɲini u fana la i n'a fɔ anw ekɔlidenw an ye tubabu kalan kɛ cogo min na u fana ka u bɛ baara min na u bɛ kalan min na ka secteur ka assainir ka ɲɛ ka réglementer alors salam alaikum tuguni monsieur Cissé n b'a dɔn k'a fɔ aw ka baara de bɛ boli nin kan kabini san caman a bɛ denmisɛnnin ladon in na ayiwa n b'a fɛ k'a dɔn geribuya in ayiwa i da don geribuya in na mun de la geribuya in ko ni geribuya ni bi geribuya mun na danfara jumɛn b'u cɛ mun na a tiɲɛna ala k'an bɛɛ sababu ma n b'a fɔ auzu billahi mina shaitani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala atammani al-akmalani wa ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Sidibe an b'i fɔ ka Jalo fɔ ka Sherifula Jaka n'o y'a téléso lamɛnba n'a filɛba bɛɛ lajɛlen fɔ k'u bɛɛ barikada an nisɔndiyalen don bi ka sɔrɔ ni émission in kɛnɛ kan n'o ye funankɛw an'u ka wuruki wala u ka ɲɛtaga mais n'i ye ɲininkali kɛ fo mɔgɔw ka faamuya giribuya yɛrɛ ye mun ye voilà n'a fɔra giribuya tɛ kunfɛko ye voilà giribuya ye fɛn min kun dɔnnen dɔ ka kɔrɔ mais ka giribuya organiser k'a bila minɛ ɲuman kɔnɔ a kɛra 1810 ninnu waati la an bɛɛ lajɛlen b'a kalama fɔlɔ la ni mɔgɔ b'i den di ka taa kuranɛ kalanyɔrɔ la a kun tɛ kɛ fu a kun bɛ kɛ de ni den taara kuranɛ kalan na hizbu ye 60 de kuranɛ bɛ bɛn hizbu 60 de ma hizbu kelen o kelen ni kalanden hizbu kelen ba karamɔgɔ bɛ ci bila i ma i den ye hizbu kelen ba i bɛ misi kelen ou bien saga kelen bila ka taa donc pour que i den ka se ka hizbu 60 bɛɛ kalan fo a k'a sɔrɔ misi 60 b'i bolo den kelen kelen bɛɛ kun kɔrɔ wala a k'a sɔrɔ saga 60 ou bien ba 60 b'i bolo a bɛɛ lajɛlen kun kɔrɔ bon waati min na ni Seko Amadu nana an bɛɛ lajɛlen b'a kalama ale ka maraw kɛra 1810 waati ninnu na kana donc ale ye mara min kɛ o bi yɔrɔ min na a bi wele ko ka taa Jɛnɛ ka taa bila Tombouctou ani Segu ninnu kun bɛ frontière la donc o mara de kɔnɔna na ale ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'u ɲininka ko yala an ka jamana na bi misi 60 tigi ye fantan ye wa fɛntigi don u ko ni mɔgɔ bɛ ni misi 60 b'i bolo k'i ye waritigi de a ko o tuma fantanden tɔ minnu bɛ yan u tɛna kalan kɛ wa
n'a fɔra ko kalan min kan ka kɛ fo a ka sɔrɔ misi 60 b'i fa bolo ou bien saga 60 donc a ko a bɛ fɔ min ma ko an bɛ min wele bi ye cogo la ko assemblée nationale o de kun bɛ hamdalayi ko Batumawdo Batumawdo ye mɔgɔ 40 de kun b'a kɔnɔ mɔgɔ 40 plutôt 41 donc a ka mara kɔnɔna na duguba fɛn fɛn bɛ olu bɛ représentant kelen bila ka taa o bulon in kɔnɔna na olu de bɛ sigi ka jamana gɛlɛyaw ni nɔgɔyaw ni fɛnw bɛɛ décret ta k'a labɛn donc u y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ yɔrɔ min na bi misi 60 tigi ye fɛntigi ye pour que fantandenw ka kalan Seku Amadu ko b'u ka kalanyɔrɔw labɛn ka kalandenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan denmisɛnninw ka n'a kalan kɛ voilà o denmisɛn ninnu fana gouvernement de ye Seku Amadu ye parce que olu ka mara ye gouvernement de a kɛra ni décret de ye ka kalandenw fara ɲɔgɔn kan yɔrɔw la u ka se ka kalan kɛ presque u bɛ kalandenw fara ɲɔgɔn kan yirisunbaw kɔrɔ ani kalan minɛnw fana k'a bɛɛ lajɛlen produit an yɛrɛ ka minɛnw na parce que kalandenw bɛ kalan kɛ ni daba min ye daba kun bɛ dilan charbon ani jiri ɲɛji ni fɛnw de kɔnɔna na u bɛ sɛbɛnni kɛ ni kalan min ye o bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ o bɛ bɔ masina yɔrɔ caman na u bɛ sɛbɛnni kɛ wala minnu sanfɛ a bɛɛ lajɛlen fana bɛ lɛsɛkɛ bɔ an ka yiriw la donc kalandenw ye kalan daminɛ mais Seku Amadu y'a wajibiya dugu o dugu ni kalandenw b'a kɔnɔ n'i y'i ka tilela tobi i t'a bɔlen kɔfɛ i bɛ tilala tasa kelen bɔ i bɛ taa n'a ye kalandenw bɛ yɔrɔ min na pour que u ka se ka dumuni kɛ mɔgɔw tɛ yala ka geribuguya kɛ donc o baaraw nana caya sisan kalandenw tasaw mana taa yen nɔ u b'u kari o waati y'a sɔrɔ an bɛ diɲɛ min na bi komi o waati tɛ parce que an bɛ segin kɔfɛ san 200 ɲɔgɔn o waati y'a sɔrɔ mɔgɔw tun bɛ tobiliw kɛ yiri tasaw la a bɛ fɔ o ma ko gasaw hakili la an bamakɔka ninnu caman t'u fɛn ninnu dɔn donc mɔgɔw ka minɛnw bɛ ci o damakasi cayara Seku Amadu tilala ka assemblée fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ nin gɛlɛya in an bɛ solution jumɛn sɔrɔ a la hakili jakabaw ni fɛnw kɔfɛ u nana gɛlɛya solution min sɔrɔ a la ko ka filen ani bara dɔ dilan parce que o waati o ka ca jamana kɔnɔ o sɔrɔli ka teli filen ni bara donc o kelen bɛ di garibuden ma komi sisan dumuni kun bɛna d'aw ma aw ye mɔgɔw ka minɛnw ci sisan aw yɛrɛ de bɛ taa dumuni nɔfɛ donc ni dumuni waati sera i bɛ garibuden ye dugu kɔnɔ waati 3 sɔgɔmada fɛ u bɛ taa daraka ɲini tilegan fɛ a bɛ taa tilela ɲini sufɛ a bɛ taa surafana ɲini donc garibu kun bɛ ye nin waati 3 ni nin waati 3 tɛ garibu bɛ sɔrɔ kalan bulon kɔnɔna na n'a tɛ kalan na a b'a ka finiko la ou bien a b'i ka baara dɔ dege parce que kalanden si kun tɛ bɔ o waati fo a k'a sɔrɔ métier dɔ b'i la kalanden fɛn fɛn kun bɛ kalan kɛ o waati parce que kalan in kun bɛ minɛ ɲuman kɔnɔ a kun dilanlen don a kun kɔlɔsilen don ka ɲɛ donc o kɛra sababu ye ka mɔgɔw se u yɛrɛ kɔrɔ donc garibuya yɛrɛ a source nana nin cogoya de la donc mais garibuya yɛrɛ kun ye mun ye voilà garibuya kun ye mun ye sisan a fɔra ko kalandenw pour que u ka se ka dumuni kɛ donc an y'a fɔ ko dumuni kun bɛna d'u ma sisan a fɔra ko garibudenw yɛrɛ ka taa dumuni nɔfɛ bon mɔgɔw ko n'u taara dumuni nɔfɛ u b'a fɔ cogo di kuma dɔ dilala kɔdi dɔ dilala garibuya yɛrɛ tɔgɔ dara min na ko gido Allah garibu gido Allah ye filakan de gido Allah ye alateri de garibu o ye arabukan ye duna alateri duna min bɛ Seku Amadu fɛ kalan na n'a y'o fɔ da la dɔrɔn i yɛrɛ bɛ kɔdi faamu donc directement i bɛ dumuni ta k'a kɛ ni kini tobilenw de don i b'a kɛ filen kɔnɔ ni min fɛnw de don n'a kɛra daganaw ni seriw ni mɔniw n'a ɲɔgɔnnaw ye o bɛ kɛ bara kɔnɔ donc kalandenw bɛɛ bɛ segin ka taa fara ɲɔgɔn kan ka minɛnw bɛɛ sigi sigi ni bɛɛ nana waati min na o bɛ sɔrɔ ka na dumuniw kɛ ɲɔgɔn fɛ ni dumuni banna o bɛ tɛmɛ n'u ka kalan ye donc garibuya yɛrɛ a sigilen bɛ nin de kan an bɛ se ka garibuya jateminɛ bi komi bourse min bɛ di écoleden tɔw ma pour que u ka se ka taa kalanw kɛ lafiya kɔnɔna na donc nin ye garibuya yɛrɛ k'a défini quoi c'est à dire que mɔgɔw k'a dɔn garibuya yɛrɛ kunfɛ ko tɛ o de don mais sisan an y'a fɔ an ko Seku Amadu gɛlɛya dɔ de nana u ye kalandenw fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya wɛrɛ nana k'u bila garibuya la donc ni fɛn o fɛn n'i y'a labɛn diɲɛ kɔnɔ fo k'a kɔlɔsi de parce que fɛn a laban a bɛ se ka bɔ a minɛn kɔnɔna na donc n'a ko a bɛ minɛn kɔnɔna na fanga de b'a segin a kɔnɔ donc n balimakɛ Jalo ye min fɔ k'a fɔ ko gouvernement kan ka i bolo don a ko in kɔrɔ k'u dɛmɛ nin yɔrɔ la an bɛ hakili jigi kɛ an bɛ Makiba fɔ kosɛbɛ bari an bɛ se k'a fɔ ni mɔgɔ ye kɛlɛ kɛ jamana in kɔnɔna na pour que mori kalandenw madarasadenw olu ka se ka jamanadenya yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ o kɛlɛ ka cɛba dɔ ye Makiba a n'a dɛmɛɲɔgɔn donc an bɛ Makiba fɔ nin yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que a bɛ se ka cɛsiri fɛn fɛn kɛ nin ko in na pour que ka se ka jamana in labɛn k'a basigi ka hɛrɛ caman don a kɔnɔ a y'a seko kɛ an bɛna se tuguni association dɔw ma fana an ni minnu jɛra ka baara kɛ parce que i b'a dɔn kuma min na anw yɛrɛ nana so min sɔrɔ an ye association caman dilan depuis an yɛrɛ bɛ garibudenya la an yɛrɛ kun bɛ tɔn min na o kun bɛ wele ko Firdawsi Bala aw e yɛrɛ ye garibuya kɛ ne ye garibuya kɛ voilà ne ye garibuya kɛ ne ye garibuya kɛ
nye min ke geribuya la presque abi 100 ans ani doni bo nye min ke geribuya la nya ke mopti mara la dugu do be ko sokura nye min ke abi ni ka sansegi bo nye masina ke ka banyagara ke ka atogo di wankoro ke ka segu ke ka sanke ka nimpe ke geribuya la mais c'est geribu sena wulu nga yala bon ça geribu doronte machi sena ngolo manga yala parce que ambi yoro mina geribu ti adamana moyo geribu fana adama den to bi tugo mina geribu fana bitinde quoi mais comme il y a do demiseni ni i degira fin do la ibina soro demiseni ma degi otana na tise ga ke quoi ibina soro demiseni do be abi école la abi classe nan na tise ga tana ere kala yoro mais ibina soro fandan do be abi dejemane na abi tana ere parce que digina de donc quoi mais geribu ya fana ambi mi fois ni maho ma ye geribuya ke sans flacono etike mo ka doni e blen tuguni quoi parce que ima delika me mali kono ko geribu do farala nyogon ka ko gouvernement ka bara damo ito me udaw ibi bo geribuya la doro yere bi fendo kriye yere quoi ça veut dire que bon parce que faut delika la fana ni geribu tikele faut ore fana ga fam parce que ambal make jallo ibe plani ma chama mulu nga geribu te way bon ayere kanto geribuya la ambi geribu ni delika la do ga dan fara do ni mi c'est ça amunu ye geribu toujours ibi na soro barani flende bambulo ou bien mana shioni o de bambulo wadi mina an développera doni an nana mana shioni na mais ibi boti lokoti boti gongon ye mo bolo o delika la de o te geribu donc adam fara kumbi dono de directement donc o kofe fana mo fana no ba fe ga geribu ni geribu tanado ni nana comme yoro munun do beni ka geribu mine chukodo ya do geribu ya yere dombe yoro mina malla kosobe o mobti jamana de mobti région kono nana parce que ya do ya ni geribu nana abi jo dala de ka fo gidala geribu otia c'est ça mobti marala ambi jo kata do dumuni kala kunati ya o ibi do duba nunun kono nana iba do duba nunun kono nana muso bi dumuni kala demisenu ni fo bi dumuni kala donc ambi jo kata jo dumuni kala de kuna fo ambi do ta utoma e karsa il faut manaka loma diande donc do loma ta ka dima donc geribuya akumbo chogoyala donc ambi geribu ni delikela donc abo nyogona ni système tiamay donc lañini minu ni anyake ni gouvernement kuni kusera ka an lame o ka don e geribuya yere o ka so amako kalando folo parce que an yere ya fo ngo an association folo damine association munum bidla ni papier tout là o ko fe an nana duguba kono nana ka miriya soro ka association do la amekiba association des maîtres coraniques de Bamako o dilala akacha 100 ans ani duru yebi d'accord donc o e barake o ko fe association wala dilala ko AMC o fana association d'entraide maîtres élèves coraniques di Mali an yere barake ni association nunu be kono nana lañini min kumbana doron gouvernement ka son ami mina ka fo kalande donc quoi parce que gouvernement tika geribu ya yere jete ko kalay parce que anga ko yere kun sinzilembe mina o ye ministre de la défense di o de kumbi occuper geribu dewna mais tondo be no enda mali ambu fo ko sobe ku barkada wulu ya ndeme anye document chama de la andi gouvernement sigi chama ke pour que geribu ya yere ka don folo ko akalla ko do jamana ko no ko kalam d'accord voilà très bien donc je crois que ni ala sonama amina andatu ni geribu ya yere wo mseni bela bi ni ala parce que un élément chama bambulu ka se ka ayira mawla ka fo geribuya yere mi mawu jumene kan ka ke ya futugo mina o be identifier chugo jumena donc un micro trottoir do ke dugu konna na yere willa ka se aywa demisene la ka do ma menu bu yere ke menu ba fu yere ma ko geribu do en tout cas la différence est mais geribu ni delikela d'accord on va faire geribu ani delikela d'accord voilà donc juste après ambo au parti la je geribu nunu ko be gela minu soro dogo ku bora sikaso dogo ku bora jene dogo ku bora kalabankuru mais en tout cas olu ka bararo ti olu la olu nana bamako yanno barangin la dogo olu be doni la bu ka doni digi alde bomako la ushi yore alde bomako o be shi escalo du malala donc gela u chamambe no anga jayi na je so na minyon soro inchallah donc je crois que Sony ambe jayi na je voilà on a barami wonde amesi alle bongola bawana re ana barami la ne wodene legele no baraje nana ne doni ala kube mota barala way level tura no don legele no baraje nana na bo mo eski 2024 berna nana bagar wiya ko madola ame warni ni amara na dosro ne baraje ne kana bo mo ya me patnela ama wo baran bibi na ne baro so ne ba ame si al konna na mo grefe regala do grefe
ame dan nyanga fo ne ko ma ko bara ne ko ne bara soro bella via do e kan na furane ne tama kala furane na ka maji mais muni e ga fone kalan jo no basi ma ko bara la wore man na yan fura mo mi sura ndo do ne na no uda de kalaro la ne fere kalala me o karamo ne ko o fere digala ne fere bulla ne fere karamo fe ne fere ne do kala ne wa chama kala ne fa ga ne bo so ne ro ame sha al wo no le la ande barage ande foye ko mo ga du am so to du to ta ga du ne bo so be sangele wo bibi ne bula wa kala ro la wasi kuro ne kala ne tile la ne fa barari kala ne santa an sawara Inshallah, inshallah, anto bomano, ne borasiya sona bomwa, ne dugo wanara, ne mo krona kala ne borala kaska borane, ne santan nanle, ne borasiya se 2019. aw te sira vagabond nya sira ngantana, la ini mena bolo, wa fugan de barala wa, ka barada mini. sisan o te gɛlɛya jumɛn sɔrɔ kare kɔnɔ sunɔgɔ la ne bɛ si bu fɛ ka ne kɔni ne ma gɛlɛya sɔrɔ a la fɔlɔ ne ala senfɛ ne dun tɔ min sɔrɔ m'o di adara n'a bɛ wajibi kɛ a ka n dɛmɛ ni dugawu ye n b'a ɲini a fɛ parce que adara ko ka ne ye kojugu. Voilà, donc je crois que Amboraka Jami Flessisan, oui, Demsin ka nunu ye minnu bɛ folonfolo la maaw senkɔrɔ dugu kɔnɔnaw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an taara ali Bamakɔ la u dagayɔrɔ bɛ yen u ka ca yen kosɛbɛ kosɛbɛ u caman yira k'a fɔ u bɛ yan u nana baara ɲini de la u bolila ka bɔ kalanyɔrɔ la dɔw ko gɛlɛya kalanyɔrɔ juguya dɔw yɛrɛ k'a fɔ olu b'a fɛ ka na baara yɛrɛ de kɛ ka se k'u yɛrɛ ta. Alors avant qu'un kuma di karamɔgɔ ma on va vous faire réagir rapidement monsieur Diallo e kelen ka nin diya ye a bɛ mun de yɛrɛ la a bɛ mun de yira e yɛrɛ la en tant que parent aujourd'hui. Sidibe nin diya ye n filɛ sigilen fɛ yɔrɔ min na san yɛrɛ a ye n fari faga kosɛbɛ parce que n mana miiri n yɛrɛ wolodenw na n bɛ k'u minɛ cogo min na bi et que je vois ces enfants dans la rue, ça me donne l'arme au jeu. Ça me donne vraiment de l'arme au jeu. Vraiment, vraiment. J'ai envie de pleurer. J'ai vraiment envie de pleurer. En voyant ces enfants qui quittent Fonakana. J'ai eu à affronter ce genre de personnes lors de nos Baranou Konana. Dimsinu me Karamo origine de là, ne Moutekari. Ngoula Moutiri. Mbora Mouti à l'âge de 9 ans. Donc, Amibo Mouti, c'est une petite histoire personnelle à moi-même qui m'est arrivée. Mon cœur est là. Donc, Amibo Mouti, net Mourikalana. Moutika densité, moi, Douma Kalangue. Follow. Moutika densité, mon Douma Kalangue en ceux de 78. Kana. Je fais à peu près 9 ans. Je profite de la quand on croquait faux, moi Omar Diallo, aller le Karasaboué quand de là, d'or parce que Ambora Mokti en 81, non 82, Ambora Mokti en 82, quand on quittait Mokti, net Mourikalan là, ne botan nega Mourikalan, un Mourikalan ko konega chorba ka to boulot parce que ko intelligence féminine là, Mourikalan a mis qu'à avancer kujugu, c'est ça. Ko ka ne tabolo. Ne korgere wula ka jo konti to Mourikalan là. Kane bo mori kala na wula ka soro kan do école la mais mi cogo mena bi mi muna bi mi kecho mi fait na bi c'est grâce à lui aujourd'hui Omar Diallo qui est mon propre frère à moi ou ma foko ayimbo fait na fsarade mais quand même alhamdoulillah ayimbo kodola muy avantage di ma ko la donc gerbuyen ou bien douma kala parce que même à l'autre touré et nous gerbe ka frato la solution to la donc ça veut dire que douma kala na bébé ke gerbuye ça douma kala na be a nous avons fait avec c'est inévitable. A fait garbe fana o follow di follow garbu ni sans garbu tikele follow garbu ya kera ko don mais sans garbu ya kera fenyini pourquoi parce que en enquête qu'on a garbu do ya yara ka fo karamo bu bla bara de la c'est ça karamo ya foma si
karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka yafa ne ma donc an y'a fɔ an y'a ye de an y'a mɛn garibudenw yɛrɛ de da garibuden caman tora bɔlɔn fɛ kun dɔ de la dɔw ko karamɔgɔ b'a exige da la k'o dɔn ni 700 ye don o don n'i ma 700 sɔrɔ i tɛ don da fɛ donc ni garibu ma 700 sɔrɔ don il est obligé de rester au dehors parce que n'a taara karamɔgɔ b'a bugɔ donc pour que ka kisi bugɔli ma sa a bɛ si fɛn na bɔlɔndaw la ani fɛnw na donc maintenant ni don n'a ye 700 sɔrɔ a bɛ taa mais avec tout ça tɛ kisi bugɔli ma parce que k'a sera bɔlɔn kɔnɔ donc dɔw y'u to de la f'u ye karamɔgɔ yɛrɛ bila pewu ka boli ka yɛlɛma dugu kɔnɔna na i y'o taabolo yan an y'o o bɛɛ lajɛlen lamɛn an y'a mɛn fana garibuden kelenw kuma man ɲi ko garibuden kelenw an ka faamaw kelen k'u ta k'u utiliser k'u kɛ n b'a fɔ cogo di yɛrɛ denmisɛnninw k'u ta k'u utiliser k'u kɛ u ka service d'information je ne sais pas quoi garibuden dɔw ye dɔw yira an na misiribada la parce que an tun ye fɛn dɔ ta taabolo ne tɛ fɛn dɔ taabolo ta et puis a bɛɛ tun ye fond personnel de mɔgɔ si ma deli ka dɔrɔmɛ kelen bɔ ko ka dɛmɛ ni mɔgɔ tulo bɛ na mɔgɔ ma deli ka dɛmɛ ka dɔrɔmɛ kelen bɔ n'a ma dénoncer n b'a yafa tigi ye chaque sunkalo dimanche laban ne bɛ suntigɛ d'organiser misiribada la ni garibudenw bɛ jɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ garibu fɛn da la a kalo kelen kɔnɔ non kalo laban dimanche laban je m'a kɛ ne garibuden bɛɛ bɛ jɛlen ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ misiribada la mais fo dɔw y'a kɛ ko an bɛ ka wari de ɲini a la ko association dɔ de b'an bolo ko mɔgɔ de wari d'an ma donc an bɛ wari dɔ ta ka na injecter olu la ne k'u ma ko mɔgɔ si ka dɔrɔmɛ ta ma d'a ma mɔgɔ si ka dɔrɔmɛ ta n'a ka nin ko kɛ ne yɛrɛ ka wari don d'accord j'ai beaucoup de gens qui sont témoins dans cette vidéo bɛ ne bolo a fɛn bɛɛ bɛ ne bolo j'ai eu des chaînes fɛn dɔ taara ka taa téléviser ka fɛn bɛɛ kɛ mais o tɛ fɛn ye ne kɔni bɛ mun ɲini dɔrɔn bi bi na an ka denmisɛnnin ninnu an ka essayer k'u lakana. D'accord. Très bien. Diallo, je crois qu'il y a beaucoup familles sont le fait que ces enfants sont abandonnés. Ou abandonnés parce que ça c'est dû à l'irresponsabilité aussi des parents quelque part. Parce que n'y a eu Karamokobe à Foko, Garibou, Wari. Parce que Abuta, Demission Kalfa Mamina, ou Fnaye Maouli, ou Maouli Balo. Alors, normalement, des fois, on m'a dit qu'il y a un wardo de bo, il y a un dinga moussaka kon bo. Ngane etara baïde na kabuli ou bien ka, il comme moi c'est qui joue la ta dindi Karamoko mati. Donc, je crois que c'est pas au fond à tourner Karamoko be fin de imposer Garibou. D'accord. Bon, ala ka be sababama. Bara mana ke chugo mo do bise ka yala munu ye tieni kelawe. Note Karamoko nyina man shite dugu kolo sanfe ki ba fo Garibou den ye ko iboto la yini ngana ko. Voilà, parce que fɛn min don a t'a bolo a bɛ taa ɲini de mɔgɔ min bɛ taa ɲini kɛ karamɔgɔ yɛrɛ e min bɛ mɔgɔw kalan e ye ala dɔnna de ye e b'a dɔn mɔgɔ tɛ se ka foyi sɔrɔ ala ma min d'i ma donc ni kalanden bɔtɔ la n'i ko a ma ko fo a ka na ni nin ye donc i yɛrɛ bɛ principe min kan n'o ye kalan yɛrɛ i y'o bila pewu donc karamɔgɔ ɲɛnama si ka baaratɔ ye quoi mɔgɔ tɛ se k'a fɔ karamɔgɔ dɔw t'a kɛ parce que ko mana kɛ cogo cogo tiɲɛni bɛ se k'a la surtout ko min bɛ n'a contrôler tɛ quoi parce que n'i ko giribuya donc secteur in a contrôler tɛ parce que munna i t'a dɔn k'a fɔ ko i bɛ taa i sara maa o maa la jamana kɔnɔ ko giribu ka ko la gouvernement ma jɔ a jɔyɔrɔ la wa an b'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw fana olu fana tilatilalen bɛ giribuya ko in na u ka faamuyaw ni ɲɔgɔn cɛ mais an bɛ segin kɔfɛ dɔɔni an ye image min ye image i bɛ min faamuya la i b'a ye k'a fɔ ninnu fanba ye delilikɛlaw de garibudenw tɛ voilà parce que i t'a mɛn garibuden da ko n bɛ taa baara ɲini quoi voilà garibuden t'o fɔ quoi parce que garibuden bɛ hakɛ min na i b'a mɛn garibuden na n bɛ taa dumuni ɲini pour que n ka se ka taa kalan kɛ parce que ninnu bɛ yɔrɔ min na bi an b'a dɔn diɲɛ sariya si tɛ ko ninnu bɛ baara ɲini yɔrɔ min na o bɛ yen hali jamana kɔnɔ n'i y'a ye mɔgɔ min ni denmisɛnnin hakɛ bɛ ka yaala ka baara ɲini o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ o jamana y'a ka sariya bila et puis u kɔrɔkɛba fɛn min ka kɔrɔ n'u bɛɛ o ye san 13 oui bon donc i y'a ye hali i bɛ se k'a ye yɛrɛ parce que an ye garibuya kɛ burusi kɔnɔ an y'a kɛ duguba fana kɔnɔ hali an filɛ Bamakɔ min na ne ye garibuya kɛ Bamakɔ yan n b'a kalama waati dɔ la an yɛrɛ delila ka muruti kalanden y'a la mais o kun tɛ ko an ka karamɔgɔ ko an ka na ni wari ye fɛn dɔ ye donc an nana Bamakɔ an tugura denmisɛnninw kɔ fɛdaw ni fɛnw na n'i y'a lajɛ fɛn min filɛ nin ye hôtel de l'amitié
fɛn min bɛ jigin o yɔrɔ la ye ni jiginna ka bɔ pont des Martyrs la fɛn fɔlɔ min bɛ an nana an kun bɛ garibuya kɛ yen nɔ an y'a ye denmisɛnninw bɛ vitre jɔsi kɛ an yɛrɛ y'a fɛnw ta ka vitre jɔsi daminɛ donc an tugura denmisɛn minnu kɔ o waati olu tɛ taa so donc an fana hakili la o de ka ɲi an murutila an karamɔgɔ yɛrɛ kun bɛ yaala k'an ɲini a y'a ye waati min na a y'a ta ka taa n'a ye burusi kɔnɔ tuguni ka taa an récupérer k'an labɛn tuguni pour que an ka se ka tugu an ka kalan kɔ mais garibuden n'a fɔra garibudi fana tɛ ko ye ko min bɛ tugu i kɔ i si bɛɛ garibuden ye passage de ye i n'a fɔ a bɛ voilà a bɛ f'i ma écoleden mais est ce que e ye ministre ye i bɛ wele écoleden tuguni wa e ye directeur ye i bɛ wele écoleden tuguni donc garibuya fana i bɛ waati min k'a la i bɛ wele garibu o waati de mais komi an ka karamɔgɔba ninnu fana o ye o mot in fana fɛngɛ nin yɔrɔ la an bɛ karamɔgɔ fɔ n'o ye Seydi Cherif Ousmane Madane hali bi ni ale ɲininka a b'a fɔ k'a ye garibu ye donc ale ka kuma fɛ n'i y'a mɛn ɲininka a bɛɛ b'a fɔ k'a ye garibu ye k'a sɔrɔ olu tɛmɛna garibuya kan an yɛrɛ tɛmɛna a kan kuma la donc sans plus tarder je crois que an bɛna ja filanan min lajɛ o de ye garibu ninnu dɔw y'a jira k'a fɔ u bɛ suguba ninnu kɔnɔna na ko menaces don parce que a dɔw bɛ yɛlɛma ka kɛ vagabond ye a dɔw bɛ yɛlɛma ka kɛ joueur ye an ye butigitigi dɔw ɲininka ale ye kɔrɔfɔ min sɔrɔ an ka jɛ k'ale fana ta lamɛn. denmisɛnnin minnu bɛ sugu kɔnɔ o garibu an yɛrɛ bɛ terme min f'u ma dɔw ye galonnaises parce que a dɔw ye bolila ka b'u ka kalanyɔrɔ la dɔw yɛrɛ ye u ma kalan yɛrɛ kɛ parents t'u la u bɔra voyage la komi yanni gare fana ka surun u bɛna fɛn ɲini na dɔw bɛ boli ka tugu u ɲɔgɔnna denmisɛnninw kɔ sugu kɔnɔna na an b'u wele sugu kɔnɔ galonnaises bon an kɔni bɛ sigi la kɔlɔlɔ dɔw b'a la parce que tuma dɔw la mɔgɔw ka fɛnw bɛ tunun clients ka fɛnw bɛ tunun u bɛ si yan tuma dɔw la an bɛ dumuni d'u ma mais a kɔni bɛ laban bɛɛ bɛ kɛ vagabonds ni bɛɛ bɛ kɛ denmisɛnnin talikɛlaw ye u mɔgɔw agresser u fɛngɛ ninnu u b'o de kɛ a caman laban o de bon an bɛ gɛlɛya sɔrɔ an n'u cɛ parce que souvent clients dɔw yɛrɛ bɛ na komi ale mɔgɔ sugu mɔgɔ minnu bɛ sugu fréquenter caman b'a dɔn dɔw ka place bɛ ale kɔnɔnaw de la clients b'u plaint tuma dɔ la n ka fɛn dɔ tununna n ka sama n ka téléphone suɲɛna n ka fɛn dɔ tununna bon généralement a caman y'olu fana ka baara de ani an yɛrɛ ka minɛn minnu bɛ kɛ kɛnɛmalaw ni fɛnw na u b'a ta a bɛ kɔlɔlɔ min s'a ma o clients ka côté o kɔni u bɛ clients sɛgɛn kosɛbɛ problème ba t'an n'u cɛ parce que an b'u minɛ i n'a fɔ hadamadenw ni dumuni b'an bolo an bɛ dumuni d'u ma ni minnu bɛ se ka ci kɛ an bɛ ci d'u ma an bɛ dɔw conseiller fɛnɛ minnu bɛ se ka bɔ a la n'u sera ka bɔ a la ni minnu sera ka bɔ a la an b'olu fɛnɛ ɲini k'olu bɔ a la o problème ba t'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ yelen tantɔ a man d'an ye parce que a man ni mɔgɔ si ye i dɔgɔnin dɔ ka kɛ tan i somɔgɔ dɔ ka to balo na carré kɔnɔ u bɛ sugu kɔnɔnaw na balocogo wɛrɛ i t'a dɔn a bɛ balo cogoya min na ou bien a ka kɛ dɔrɔgu ta la o man ni mɔgɔ si ye parce que a dɔw ye généralement u b'a fɔ cogoya min na dɔw bɔ dugu wɛrɛ la ka na baara de la bon u bɛ tugu minnu tɛ fɛ ka baara kɛ u bɛ bɔn baara de ma ka nin ko ninnu kɛ galonnaiseya ni fɛnw ka mɔgɔw ka fɛnw ta ani dɔrɔgu taw ni fɛnw caman ta o ye bon dɔw ta fɛnɛ ye u bɛ kalan yɔrɔ min na u bolila ka bɔ yen nɔ u bɛna laban sugu kɔnɔ ou bien u bɛna garibuya la sugu kɔnɔ u laban u tɛ segin yɛrɛ ka taa karamɔgɔ yɛrɛ fɛ yen nɔ u bɛ yaala sugu kɔnɔna na ten cogoya la. mais yala aw delila k'a ye ko a dɔw delila ka minɛ kolankolon yan nɔ. bon a dɔw bɛ minɛ kolankolon la souvent tuma caman parce que sugu kɔnɔ fɛnmisɛnnin minnu bɛ suɲɛ a caman bɛ k'olu de mɔgɔ feerekɛla minnu b'u ka minɛnw bila ale kɔnɔnaw la ou bien siraw ni fɛnw na tuma caman u n'olu dɔw bɛ bila ɲɔgɔn na parce que u tɛmɛtɔ bɛ se ka dɔ ka fɛn dɔ ta ou bien u bɛ dɔ komi n y'a fɔ cogoya min na u bɛ se ka client dɔ fana ka sigilen dɔrɔn baara la dɔ bɛ se k'u ka téléphone ta ou bien dɔw b'u ka fɛn dɔ ta a dɔw minɛna ten cogoya fana la. welewelekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin u ma o ye karamɔgɔ mun den parents fɔlɔ parents i bɛ t'i den di karamɔgɔ minnu ma i k'a dɔn ka structure bɛ cogoya min na parce que sisan ko caman yɛlɛmalen don i bɛ t'i den bila karamɔgɔ min fɛ yen parce que u tɛ temps yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ ka kalan kɛ ni den min ka baara ye ka taa garibuya kɛ fo ka se âge dɔ la par fini a tɛna kalan yɛrɛ kɛ parents minnu bɛ t'u den di karamɔgɔw ma olu ladili problème b'o ye fɔlɔfɔlɔ de ye olu de ka kan ka jate minɛ k'a dɔn u bɛ t'u den di mɔgɔ min ma min ka kan ka fɛngɛ kɛ kalan quoi ani association minnu fana bɛ se ka na ka
ka essayer ka nous denmisɛnnin nu récupérer parce que mɔgɔ ɲɛnamaw b'u la dɔw bɛ se ka récupérer jusqu'à présent denmisɛnnin dɔw b'u la an yɛrɛ bɛ dɔw la ils n'ont même pas 10 ans 17 ans dɔw cayalenba ye 17 ans a bɛɛ ye denmisɛnninw ye ni association bɛ yen minnu bɛ se k'u récupérer fɛnɛ ka essayer k'u dɛmɛ k'u structurer hali ni siyɔrɔ ko ou mɔgɔ dumuni ko ou bien ka essayer k'u désintoxiquer aussi parce que a caman bɛ drogue kuntanw ni fɛn minnu ta n'o dɛmɛ minnu fɛnɛ bɛ yen n'o association bɛ yen nɔ a ka d'an ye u ka se k'u dɛmɛ pour que denmisɛnnin caman ka se ka bɔ nin na parce que a man di mɔgɔ si ye i dɔgɔnin ka k'a la ou bien i parent den dɔ ka k'a la ou bien i yɛrɛ woloden ka k'a la quoi. Voilà, donc je crois que Alibi Aouma Fli avec la émission Jeunesse et Développement de la Chérif Ladjoranika Bibabu Odi Talibé Oni Oli Garibou Oluka situation Bamako Konano. Alors, Ambel Djerakani, parti là, rapidement, on va aller 2 minutes chacun. Monsieur Diallo, Aya Farakuma Konokoni ou Seraka Maousso, association, Mam Biseka Nadokanye. Alors, ko Biseka Dobo, Manu Chamanka, ni Walina. Et est-ce que vous avez un bon market? Bon, mais mon sera faire un bon market ça n'est pas fait faire mais déjà la population est déjà quand qui s'inquiète bientôt le monde parce que comment qu'on a ni avait dominer ni faire mon à la créer garde de aurait bien tout son dominer bien parce que dominer demande tout ma vie et puis sur dominer tout le ne veut dire garde de ma nous descendons dominer nous sera dominer garde de ma Garoudéon doit venir à carré coffre, car moi il peut témoigner. À Garoudéon, à M. Sungolo Beke, ça fait 3 ans maintenant, à Garoudéon, à Sungolo Douni, ça dit que Sougri, n'a Sougri ni les filles, n'est Garoudéon, mais Djega Sougri, du Fota Sungolo. Au beginning, fait couler, n'a pas bébo Kanama. Garoudéon, Fadjiri fa tant Sougri, sa taille, vous connaissez Dala, Boudaïla, Amidou, Ami Djeka Dominique Nyon fait. Garoudéon, Adamadou de Dou. Fɛn kelen min don la saniya ni nana ne kɔni b'o bila u tigɛ ko safunɛ la an bɛ jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ni an ye fajiri dumuni ɲɔgɔn fɛ u bɛ taa u tɛna fɔ fajiri wɛrɛ hali u tɛna sun tigɛ waati u tɛna fɔ fajiri wɛrɛ bon o kɔnɔna na nin fɛn lan kan ka mun kɛ dɔwɛrɛ tɛ o ne bɛ kuma kelen de kan o denmisɛnninw de don a kɛra garibudenw ye o a kɛra delikɛlaw ye o a mana kɛ fɛn fɛn ye denmisɛnninw de don maliyɛnw de don an denw de don an balimaw de don gouvernement a ɲini ka centre de formation de dayɛlɛ ni denmisɛnninw ye. D'accord. Voilà. Très bien. Ko Asseni ka mini Asseni ka ɲa très bien. Alors vous avez 2 minutes aussi rapidement ici. D'accord. Sidibé an b'i fo ka Diallo fo. An ye min ye an y'a ye k'a fɔ vraiment denmisɛnnin ninnu hinɛ bɛ mɔgɔw la kosɛbɛ. Bon donc an ka maliyɛnya kɔnɔna na ni ne y'an taabolo ye. O de ye hinɛ ye ka ɲumanya kɛ ɲɔgɔn ye. C'est ça. Mais mɔgɔw bɛ k'a fɔ association tɛ se ka nin problème in k'a dilan quoi. Dilan cogo t'a la ni gouvernement tɛ. Ni jamana yɛrɛ tɛ. Voilà parce que garibuya n y'a fɔ kuma daminɛ na n ko gouvernement dɔ de y'a sigi. Ni gouvernement dɔ ye fɛn fɛn sigi ni décret n'a bɛna tiɲɛ gouvernement wɛrɛ de bɛ se k'a dilan ni a ko in taara ka association bolo da quoi. Parce que an ka fɛn dɔ fana faamu garibudenya kɔrɔ tɛ ko fantanden. An ni dɔw ye garibuya kɛ olu fa million caman b'u bolo. Voilà mais a tɛ mɔgɔ donc dɛsɛ tɛ maa bila la. Dɛsɛ tɛ maa bila la. An ni dɔw ye garibuya kɛ u faw ye waritigibaw ye. Voilà donc an fana bɛ garibuya kɛ waati min na alhamdulillah an fana kun ka fisa an ma parce que kɔngɔ kun t'an na an mago tɛ jɔ foyi la ko an t'a sɔrɔ. D'accord. Ne yɛrɛ ka garibuya sɔrɔla tiɲɛni dɔ de senfɛ quoi parce que ne kun murutila dɔɔni. Voilà ka taa don fɛn ballon-taw ni. Donc a bɛna fɔ garibuya ye mɔgɔ marayɔrɔ de. Voilà garibuya k'i pini de. Voilà ne kun taara don ballon-taw ni fɛnw na. Bon donc ani musique lamɛnw. Donc an ka mɔgɔkɔrɔbaw nana kɔlɔsi ko n'a ma nin don garibuya la a ka ca Ala fɛ a tɛ se ka récupérer. Donc ne taara di karamɔgɔ ma a ye n bilasira kosɛbɛ ne b'a fɔ k'a barikada parce que n bɛ min na bi n bɛ Ala fo ni o ye quoi. Voilà donc Ala ni o sababu de don. Mais garibuya fana fɛn dɔ b'a la Mali la an kana jɔ a la koyi. Mali la milliardaire fɔlɔ-fɔlɔ fɛn fɛn kun bɛ yen a bɛɛ ye garibuden kɔrɔ. Ah bon? Kana siga fewu ne de y'a f'i ye. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ hali bi an filɛ yɔrɔ min na mɔgɔ minnu ka milliard ni mɔgɔw dalen b'a la k'u ma suɲɛ u ye baara kɛ k'a sɔrɔ a fanba ye garibuden de. I bɛ se k'a fɔ a 60%. I hakili ne ye nin kuma in fɔ sisan i hakili bɛ jigin milliardaire minnu na. Taa enquête kɛ i k'a lajɛ ko yala ni milliardaire karisa a ma kalan kɛ nin dugu in na wa a ma kalan kɛ Tuba wa. Non u b'a sɔrɔ cogo di u bɛ to ka deli minnu kɛ wele fa. Non c'est à dire que garibuya ye formation dɔ de ye. D'accord. Ne y'o de f'i ye kuma daminɛ na n ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye garibuya kɛ karamɔgɔ ɲɛnama bolo san 2 i tɛ kɛ maa si ka dɔnni ye dugukolo sanfɛ. Parce que depuis don min na den san 7 i dira karamɔgɔ ma o dugusajɛ karamɔgɔ bɛ baara d'i ma k'i ka taa i yɛrɛ ka daraka ɲini i yɛrɛ ye.
donc denmisɛnnin mana se ka a ka daraka ɲin'a yɛrɛ ye k'a ka tilela n'a ka surafana ɲin'a yɛrɛ ye san 1 san 2 i t'o bila diɲɛlatigɛ foyi la ko a tɛ se k'a yɛrɛ balo quoi donc denfara min b'u ni écoledenw ni ɲɔgɔn cɛ o de don écoledenya la i bɛna sɔrɔ écoleden a tɛ se ka foyi ɲ'a yɛrɛ ye fo ni bangebaaw ye min ɲ'a ye donc n'a tilara ni gouvernement ma taa dɔrɔn a bɛ kɛ jamana ka dɔnni ye donc a bɛ kɛ problème ye donc garibu kalan in nafaba de b'a la jamana kan ka u récupérer ka u fara jamana kan parce que Mali an bɛ hakiliji kɛ minute 1 Mali frontière 3 bɛ yen wala frontière 2 u ka jan kosɛbɛ Mali ni Algérie ani Mali ni Mauritanie i b'a dɔn o côté ninnu bɛɛ arabukan ni fɛnw de b'a la gouvernement yɛrɛ ka hali douanier minnu bɛ taa ani police minnu bɛ taa ani gendarme minnu bɛ taa o frontière ninnu na a kan ka bɔ garibudenw na parce que n'i ye Mali yɛrɛ tacogo lajɛ an ka constitution yɛrɛ sɔsɔlen don Mali la constitution b'a fɔ ko jamanaden si man ka bila kɛrɛfɛ a ka kan wala a ka diina wala a ka miiriya a n'a ka kɛcogoya kosɔn mais garibudenw bilala kɛrɛfɛ u ka garibudenya kosɔn donc Mali gouvernement yɛrɛ a bɛ ka constitution sɔsɔ garibudenw ka ko la. Très bien. Voilà. Rapidement, je crois que nin bɛɛ la an bɛ nin bɛɛ faamu sisan dakuruɲɛ kelen na n y'a fɔ cogo min na an ka invité spécial n'o y'an ka personnel ressourcier o ye an ka ɲɛmaa ye ni o ye Mohamed Makiba ye. Izuma ɲɛmaaba an wulila ka se a ma a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna an ka jabarani na an ka jɛ k'a lajɛ. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatu wassalamu ala rasulina al-qa'il khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Aw ka émission yi abi Kuranɛ kalandenw de ka lahalaya kan mɔrɔ kalanden denmisɛnnin minnu bɛ yala yala la duguba kɔnɔ mais ɲagami bɛ aw ka question yɛrɛ la ɲagami bɛ aw ka baara yɛrɛ la parce que mɔrɔ kalanden bɛ ti delilikɛla ye bɛɛ tɛ garibu ye garibu bɛ fana tɛ mɔrɔ kalanden ye il faut que fɛnw ka bɔ ɲɔgɔn na k'a bɛɛ bila a ka minɛn kɔnɔ ni sujet min filɛ nin ye a bɛ ka traiter jamana in kɔnɔ a ka ca ni san 20 ye État a n'a ka partenaire ani ONG kɔnɔna na ani kɛnɛmana na u bɛɛ bɛ ka jɛ ka solution ɲini a na ɲɔgɔn fɛ mais hali bi a ɲagaminen don solution jɔn ma se ka sɔrɔ a la parce que fɛnw fɔralen don ɲɔgɔn kan fɛn minnu tɛ kelen ye n'i k'i bɛ solution ɲini o na i bɛ sɛgɛn parce que aw ye ɲininkali kɛ cogo min garibudenw na garibuden karamɔgɔw bi Mali kɔnɔ olu fana organisé don il y a la coordination des maîtres coraniques du Mali, fédération des maîtres coraniques du Mali, association des maîtres coraniques du Mali u bɛɛ kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kulu ni fɛcɛru kɔnɔna na bi min b'a to baara bɛ se ka nɔgɔya o kulu ɲɛmɔgɔw bɛ yen ɲɛmɔgɔ b'a bɛɛ la o kulu organisé don au niveau local cercle kɔnɔ région na ka na fɔ niveau national anw b'u dɔn an b'u kalama an b'u ka baara kɛ cogo dɔn olu yɛrɛ organisé donc o la aw bɛ ka fɛn min fɔ n'o ye k'a fɔ minnu bɛ Bamako kɔnɔ yan n'a y'olu ɲininka anw bɛ se k'an ka fɔ a la en tant que président de l'UJMA, en tant que groupement des leaders social musulmans du Mali, en tant que haut conseil islamique du Mali, on banga klaw nanga yetaw di amana mais il est bien munu yoru ye o karamo ye no e blogono karamo tonyi ulu dum bi jamana kon ulu organiser do il est temps ulu yoru ka écouter kulu yoru leme na yi dimisanu leme ni bi do du kono ibi do du do dade fe ni bi do du kono ibi sara dutigi de la nga ni nana nyin ngal ipa dutigi kuna kata du do wala nyin nga kata na ala ba dutigi la ika kuna funi tika kuna funi dafale parce que n'a ye bloco de calendrier yuru de ɲininka ka yala ka manjaw de ɲininka circulation ni fɛn na olu denmisɛnnin caman bɛ Bamako kɔnɔ bi anw ye enquête kɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ olu ni kuranɛ tɛ fan kelen fɛ kuranɛ t'u dɔn u tɛ kuranɛ dɔn u tɛ kalan na kalandenw tɛ buwele denmisɛnnin arrêtélenw de bɛ yen ani fakɛɲɛ bakɛɲɛ caman Bamako kɔnɔna na olu de bɛ si pɔn jukɔrɔlaw la n'i taara se monument bougie na yan 2 heures du matin Gabriel Touré Grand Hôtel yɔrɔ ninnu na i b'o denmisɛnninw caman ye nbalani b'u bolo k'a ka dugu fa mais a bɛɛ kɔlɔlɔ bɛ da kuranɛ kɔnɔ ka da kuranɛ kalannaw kunna il faut que an k'o bɔ ɲɔgɔn na fɔlɔ k'a dɔn ko nbalani bɛ maa caman bolo circulation na Bamako kɔnɔ yan u bɛ ka taa circulation accident provoqué fan fɛ o bɛɛ tɛ mɔri kalandenw ye olu ni kuranɛ tɛ fan kelen fɛ n'o bɔra ɲɔgɔn na tuma min k'a dɔn k'a fɔ ko delikɛlaw bɛɛ tɛ mɔri kalandenw ye a bɛɛ tɛ kuranɛ ka produit ye n'o faamuna tuma min
o kuma na kuranɛ kalanden minnu b'a la an bɛ se ka an da don olu ta kuma na sinon dɔ ninnu enfantairie gouvernement a y'olu tɔgɔ da ten gouvernement de kan ka solution ɲini olu la olu bɛ se ka encadrer cogo min olu bɛ se ka bɔ nin ko in kɔnɔ cogo min mais o kala kana ta ka da morikala ni kuranɛkala kun filanan min ye kuranɛkalanaw ta ye o kini kelen bɛ dugu kɔnɔna na bi o bɛ caya parce que karamɔgɔw n'i ye Mali lajɛ Mali section géographique karamɔgɔ ninnu fan caman bi yɔrɔ minnu na togo dɔw de don burusi kɔnɔnaw de don olu kalanden ninnu b'o yɔrɔ de la avec la crise actuelle Mali bɛ crise min kɔnɔ bi il y a des déplacés un peu partout o karamɔgɔ caman b'o la de ka n'u sigi Bamakɔ kɔnɔ yan ka des déplacés caman de bi yan a tila bɛɛ karamɔgɔw de ye Moti région kɔnɔna na n'i taara Douaza ninnu na n'i taara Segu région kɔnɔ Ɲɔnɔ jamana kɔnɔnaw na i b'a ye k'a fɔ a 80% bɛ bɔ yen min bɛ bɔ Kayi jamana Ɲɔrɔ jamana kan ka na o man ca donc olu minnu ni karamɔgɔw déplacera ka na Bamako ka da insécurité kan ka da kan diinɛ yɛrɛ faamɛ idéologie cogoya bɛ n'olu bɛ ka baara k'o kan ani menace min bɛ u ka o sigida la u tɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc sont obligés k'u ka sigaro abandonner n'u y'a abandonner olu kalandenw bɛ na ɲɔgɔn fɛ a dɔw ni kalandenw nana kalanden dɔw fana ye colo ye olu tɛ karamɔgɔ t'olu la i bɛ karamɔgɔ kalandenw kalanden kelen k'o kuma fɔ ye ko baara sɛgɛn dɔ ta ale bolila o tɛ mɔrɔ kalanden bilen o déjà ale yɛrɛ a reconnu ko ale t'a karamɔgɔ ka mara kɔnɔ bilen ale yɛrɛ a reconnu ko ale tɛ kalanden bilen ko ale ye karamɔgɔ colo a bolila ka na Bamakɔ kɔnɔ yan kalandɔgɔ bɛ f'o la bilen yan o y'a fa n'a ba kungo de ye sisan ani État ka kungo donc kuranɛkala tɔgɔ man ka f'o la karamɔgɔ ka doni t'o ye bilen parce que ale ye karamɔgɔ abandonné ka ban ka kalanyɔrɔ abandonné ka ban ka na fɛn ɲini na Bamakɔ yan o ye immigré de ye o n'a bɛ fɛn ɲini de la tilemakɛ de la o t'i mɔri kalanden ye bilen mais karamɔgɔ ni minnu bɛ déplacer ka na anw bolo enquête kan ka k'olu la parce que karamɔgɔ y'olu déplacer karamɔgɔ caman déplacera karamɔgɔ caman tun bɛ Segu région kɔnɔ Moti région kɔnɔ crise y'a to u déplacera ka na dugubaw kɔnɔ o dɔw nana Bamakɔ dɔw taara Segu dɔw taara Sikaso dɔw taara fan wɛrɛ fɛ olu ka kalandenw déplacera ɲɔgɔn fɛ société kan ka yɛrɛ organiser ka se k'u dɛmɛ cogo min pour que ka se ka charge dɔ ta u ye denmisɛnnin ninnu balo n'u musakaw la o organisation bilalen don ka société kɔnɔ donc denmisɛnninw bi bɔ comme d'habitude comme o ye laada ye cogo min ka taa gidala garibu kɛ k'u dayirimɛ ɲini ka na n'a ye mais k'a commercialiser ça c'est autre chose k'a bɔ a minɛn kɔnɔ k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye o y'a daba ko wɛrɛ ye o ɲɛw kan ka ɲini fɛɛrɛ kan ka ɲini olu la donc o la n'i y'a bɛɛ bɔ a minɛn kɔnɔ ka denmisɛnnin minnu bɛ bana ni yala la Bamakɔ kɔnɔnaw na n y'a fɔ cogo min k'olu b'u dama ma n'i y'olu bɔ garibu la bi garibu tɔ bɛ don maa damadɔ ye o garibu tɔ bɛ don maa damadɔ ye olu fana bɛ tila groupe damadɔ ye minnu ko k'olu coolo la ka na olu tɛ kalandenw ye bilen olu bɛ kalanyɔrɔ se ɲɔgɔn kalama minnu bɛ yen ni karamɔgɔw b'olu la olu karamɔgɔw dɔnnen don olu karamɔgɔ de bɛ dugu kɔnɔ yan karamɔgɔw fana condition min b'u bila ka denmisɛnninw bila ka taa deneli kɛ o condition de don e yɛrɛ déplacé nana se t'e bolo denmisɛnninw b'e bolo minnu ye denmisɛnninw den bɛ ka na o masaw bɛ dugu la o donc ni moyen t'e bolo tu es obligé k'u bila ka taa garibuya yaala kɛ donc o la État kan k'a ɲɛ jɔ la k'o lajɛ société kan k'a lajɛ o bɛ se ka organiser cogo di n'i b'a fɛ k'o bali karamɔgɔ kelen tɛ se k'o bali parce que n'i k'i b'i mago la an b'a fɔ k'i bɛ ka kuranɛkala de i bɛ kuranɛ de contrôle la o kuranɛkala de don parce que ŋunuŋunukan caman bɛ yen donc o la an bɛ jɛ de ka solution ɲini ɲɔgɔn fɛ olu la wa bi solution ɲinini ka nɔgɔ o la parce que kuranɛkalanaw ka tɔn bɛ fa bɛɛ fɛ u ka fédération bɛ yen u ka coordination bɛ yen u ka association bɛ yen u ka ɲɛmɔgɔw lakodɔnnen don État yɛrɛ b'a dɔn bi yɔrɔ min u sigiyɔrɔ dɔnnen don n'i y'u wele i b'u sɔrɔ i bɛ se ka kuma n'u ye n'i bɛ fɛ k'u sensibiliser ni sira min ye i bɛ se k'o k'u ye donc il faut la volonté politique de l'État pour que se k'olu accompagner pour que an ka se ka bɔ o kɔnɔna na n'o tɛ a tɔ ninnu kɔni olu ye bajabilanw de ye kuranɛ t'olu dɔn olu tɛ kuranɛ dɔn olu bɛ fɛn wɛrɛ de la Bamakɔ yan wa hali ni ye kuranɛkalaw sen bɔ a la o yaala yaala tɛ da ka d'a kan yaala yaala ani delili ani saraka deli o kɛra métier yɛrɛ mɔgɔ dɔ de bolo dɔw bɛ balo o de la yan jamana yɛrɛ kɔnɔna na mais a bɛɛ tɔgɔ jugu ni a kɔlɔlɔ bɛ ta ka da kuranɛ kun ka da kuranɛkalanaw kunna faamaw b'u bɛɛ dɔn société kɔnɔ anw yɛrɛ b'u bɛɛ dɔn hali e yɛrɛ b'u bɛɛ dɔn n'i ye min minɛ interview la a ɲɛna kɛ karamɔgɔ ye jɔn ye kɛ a tɛna karamɔgɔ ko f'i ye de n'a ye karamɔgɔ f'i ye a bɛ yɔrɔ min i bɛ taa n'a ye karamɔgɔ f'i ye n'i ko minnu ye kuranɛkalanw k'olu bɛɛ dɔnnen don olu karamɔgɔ dɔnnen don nka ni karamɔgɔ tɛ min na olu fana dɔnnen don wa o de caman bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan o caman o denmisɛnninw caman n'i taara arajo la o caman bɛ yen Madinakura sugu ni sanfɛ bolo dɔ Kulujuda yen o caman bɛ yen olu siyɔrɔ de bɛ yen pɔn jukɔrɔlaw ni échangeur jukɔrɔ olu siyɔrɔ de bɛ yen
ni dugu jɛra u bɛ t'u ka fɛn ɲini ka bɛɛ bɛ laban jouer min ni dulɔ min ni denɛnɛya ni dangadenya na Bamakɔ kɔnɔ yan olu bɛ yen hali dugu t'o la bi o caman bɛ yen brigade marché b'olu kalama jamana autorité b'olu kalama mais minnu ye karamɔgɔ kalandenw ye ni olu minɛ olu b'a fɔ ko ne karamɔgɔ ye karisa karama tɛ ne ye o karamɔgɔ caman interpellé la Bamakɔ kɔnɔ yan mɔgɔ karamɔgɔ caman interpellé la Bamakɔ kɔnɔ yan an yɛrɛ da donna la parce que u kalandenw yɛrɛ delili la o de la n ko den minnu bi karamɔgɔ bi minnu na n'olu dɔnnen don olu jatigilaw dɔnnen don olu bugulatigɛ dɔnnen don olu encadrement ko fana olu bɔ man ko jama in na yɛrɛ mais hali n'olu bɛɛ bɔ a la o tɛ saraka deli dabila o tɛ denmisɛnnin ko dabila yala dabila i bɛ min ye o ye jamana yɛrɛ système de ye o ye jamana yɛrɛ taacogo de ye bi société bɛɛ de bɛ jɛ ensemble ka jɛ k'ale ka solution min ɲini o la mais o tɛ morikala kungo ye o tɛ kuranɛ kungo ye o tɛ silamɛya kungo ye o y'an bɛɛ nɔ ye. i ko y'a san 30 ye kɛlɛ in bɛ sen na hali bi mun na kɛlɛ in bɛ tigɛ se ka sɔrɔ. oui parce que a ɲɛ sɔrɔ man di madama bɛɛ ma jɛ ka segin parce que partenaires de bɛ ka solution ɲini an na ni partenaires ye pression kɛ waati min ka na ni wari ye waati min ka di ONG ma mankan bɛ caya a la mais olu de don bon olu t'an ka jamana sociologiquement u t'an ka jamana sigicogo dɔn u t'an ka jamana réalité dɔn sinon État yɛrɛ ye forum national kɛ sur les écoles coraniques le ministère de l'éducation nationale pour que les écoles coraniques u bɛ se ka don système éducatif normal kɔnɔ cogo min o recommandation bɛ yen ni o recommandation da bi ka bila en application problème bɛ ban o forum sur les écoles coraniques ka tila ka a ɲini pour que yala ka dabila nous au sein de logement on y'a proposé ministère de la jeunesse a bɛ 10 ans bɔ an y'a f'u ye Bamako même Bamako dama kɔnɔ yan chaque commune centre dɔ bɛ se ka créer il faut créer des centres professionnels centre minnu denmisɛnninw bɛ se ka kalan k'a kɔnɔ u bɛ se ka dumuni k'a kɔnɔ u bɛ se ka bolola baaraw kalan k'a kɔnɔ bɛɛ wele an n'a bɛɛ jɛra ka sigi ka kuma ka bɔ ni idéw ni proposition concrètes ye k'a di jamana marabagaw ma an bolo n'o proposition ninnu taara ka baara kɛ n'a ye o bɛ se ka kɛ sababu ka solution sɔrɔ mais n'o kɔni tɛ an bɛ to toujours papier ya na tan an bɛɛ de don an bɛɛ karamɔgɔw nɔ nin b'a la denfaw nɔ b'a la parce que karamɔgɔ n'u nana ni don ɲɛ ka na to i da la sinon bi faut que an k'a bɔ ɲɔgɔn na quoi bi école coranique bɛ yen Mali kɔnɔ yan centre des écoles mémorisation bɛ Mali kɔnɔ bi bien modéré très bien modéré maa t'u bɛ ka denmisɛnnin kelen kɛnɛ ma i tɛ se k'o bɔ jamana i tɛ se a bɛ ka organiser bi dɛ mais min fana ma organiser cas min bɛ yen n'olu ma organiser ni aw ɲɛ b'o la bi o ye fitinin de ye a la bi o de ye original a daminɛna ten de mais a daminɛna waati min na société tun b'a ka rôle jouer dɔw bɛ taa di karamɔgɔ ma mais masaw bɛ jɔ ni dɔw musaka ye u bɛ jɔ ni karamɔgɔ musaka ye ni tobili tiɲɛna ni dumuni mɔna sigida maa bɛɛ bɛ nɔgɔba kelen bɔ minɛni dɔw ka taa di karamɔgɔkɛ ma parce que walidenw b'a bolo aw yɛrɛ denw b'a bolo denmisɛnnin minnu taa yala kɛ o a ko mɛ t'a la an bɛɛ sigi bɛ da an b'a critique de force de critique de b'an bɛɛ bolo mais a dilancogo ye nin ye o tâche kɔnɔ o ko o ban man di dɛ karamɔgɔ Sadio bon ne bɛ foli kɛ dɔrɔn nin ye émission ɲuman ye émission an b'a suit an b'a kalama maa min b'a suit n'o ye hɛrɛ an bɛ dugawu k'i ye an bɛ Chérif Fula fo ka Chérif Fula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka Chérif Fula initiateur n'o ye Chérif Sonɔdani Hayidara ye k'ale yɛrɛ fo ale jɔyɔrɔba bɛ nin ko ninnu na an ye forum min fɔ ale de y'a forum présidé c'est le grand prévention de la communauté musulmane haminako ba minnu bɛ Mali silamɛw na an bɔra ni point dɔ de kɔnɔ papier de mariage école coranique ka système madrasa denw ka baarako an y'a bɛɛ kɛ document de ye k'a di jamana marabagaw ma. Voilà, donc an bɔra ka karamɔgɔ Maki Ba ka kɔrɔfɔw lajɛ sisan donc je crois que an ye caman fɔ nka kuma ninnu minnu bɔra ale da sisan o fana bɛ dɔ fara an ka sɛbɛntigɛw kan olu minnu ye gɛrɛbuya kɛ depuis kunun ani fana bila bi la u b'a caman dɔn an ka émission tɔ ye 8 minutes ɲɔgɔnna ye donc je crois que rapidement chacun va avoir un petit 3 alors que 4 minutes okay. On va aller rapidement alors monsieur Diallo an bɔra ka karamɔgɔ Cheikh Maki Ba ka kumaw lamɛn sisan alors sisan a ye caman fɔ ko parents démissionnera jamana ɲɛmɔgɔw fana tɛ ka u jɔ u jɔyɔrɔ la i n'a fɔ cantine scolaire bɛ jɔ université mɔgɔw ye non normalement yɔrɔ dɔ kan ka canaliser gɛrɛbuw fana ye u fana kan ka se k'u yɛrɛ ye a kɔnɔ cogo min na walasa ka kalan kɛ sanuya kɔnɔ hakilisigi kɔnɔna la. bon an bɛ an karamɔgɔ fo Maki Ba a ka kuma ninnu n y'a lamɛn a ka kuma ninnu fanba bɛɛ ne yɛrɛ hakilina ye d'accord a ka kuma ninnu si nɔgɔ t'a si la an ye denmisɛnninw bila
an ye bangebaaw ye an ye denmisɛnninw bila mais sauf que denmisɛnnin dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u fa n'u baw tangana solution t'u la ils sont obligés ka yɛlɛma du kɔnɔna na parce que i bɛ taa sɔrɔ a dɔw bɛ yen u n'u fa n'u ba dɔrɔn bɛ ɲɔgɔn kan donc u bɛ se ka fa ni ba bɛ se ka tanya ou bien fa ni ba bɛ se ka dɛsɛ donc denmisɛnnin ninnu fana bɛ u tɔw ye denmisɛnnin tɔw ye cogo min na u bɛ fɛ ka kɛ ten a dɔw bɛ yɛlɛma ka na duguba kɔnɔ k'u bɛna fɛn ɲini mais u bɛ kɛ ko wɛrɛ ye mais u hakilina bɛ bɔ yen fɛ n'u nana hakilinaw bɛ se ka yɛlɛma yan parce que on dit jɛɲɔgɔn jugu ko mɔgɔ b'i teri fɛn bɛɛ ta f'a kunkolo ka cɛya donc u bɛ taa teri minnu nɔfɛ u bɛ se k'u hakilinaw yɛlɛma k'u ko wɛrɛ la k'a fɔ k'u bɛ wari sɔrɔ a la k'a sɔrɔ o tɛ parce que caman fana bɛ yen donc du coup ne kɔni ko an karamɔgɔ minnu fana kelen ka denmisɛnninw kɛ jagokɛlaw ye an bɛ u deli i n'a fɔ an karamɔgɔ fɔ la commercialisation des enfants u ka se ka hakili sɔrɔ k'u dabila parce que a caman bɛ yen ils ont été dénoncés comme ça a été dit n tun tɛ fɛ ka n da don yɔrɔ la mais n kɔni ye commerce yɔrɔnin fɔ 7 ni u bɛ commerce kelen de an karamɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko an denmisɛnninw tɛ commerce kɛla ye donc du coup n bɛ an karamɔgɔ fo n bɛ Sise yɛrɛ fo na u n'u ka hakilina ɲuman ninnu donc du coup pour ka se ka kuma yɛrɛ sɔn an yɛrɛ ka duden fɔlɔ n'a tɔgɔ ko Hamadi Diallo o fana ye Garibu ye Garibu cɛkɔrɔba don Garibu kɔrɔ dɔn n cousin direct m'olu fana duden fɔlɔ ye o fana ye Sise ye Amadou Sise o fana ye Garibu kɔrɔ ye hali bi o ye Garibu ye parce que hali bi a ye karamɔgɔ don donc du coup Garibuya tɛ kojugu ye Garibuya kalan de comme a y'a fɔ cogo min na mara dɔrɔn fɔlɔ o ye Garibu de mara de don Garibuya ye tɔgɔ de don tɔgɔ min don fana a Garibuya kɔrɔta ye k'a fɔ ko a ye taa dumuni ɲini diyagoya ka na non na u bɛ k'a deli fɛn dɔ de la k'a ye ka fɛn dɔ k'a yɛrɛ ye très bien. Amin Arabi. Merci beaucoup. Alors, avec vous, M. Sissi. Voilà, bon, Sidibé Ambifo, ka Cheikh Makiba fo, ka Barkada. Vraiment, ambi ala tanuni Makiba nunu ye jamana in kono. Vraiment, u bi se ka ko ko ke pour que ka jamana in ka encadrer ka bilasira u yu se ko damajira beke. Cheikh Makiba yɛrɛ min filɛ nin a fana ye Garibu kɔrɔ ye. I n'a fɔ Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara. An karamɔgɔ dɔ an ka seku dɔ ani haut conseil fana président dɔ ni groupement nka hali bi ni ale fana ɲininka a b'a fɔ k'a ye Garibu ye donc ale kɔni a tɛmɛna Garibu ale ka Garibu fa wa ye quoi Garibu fa wa dɔn donc mais n ye min fɔ n bɛ segin a kan tuguni gouvernement an bɛ ka kuma sujet fɛn fɛn kan degun fɛn fɛn gouvernement ye ɲinini kɛ nin bɛɛ la k'a bɛɛ document sɛbɛn k'a bila table la u mago de t'a la u ma baara kɛ n'a ye o ye fɔlɔ ye filanan gouvernement ye mɔgɔw bila ka taa giribuya bɛ kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ Inde Tchad Pakistan Mauritanie Maroc ka taa gouvernement ye wari bɔ a kun ka mɔgɔw bila ka taa experts ka taa ɲini ninnu ka giribuya kun bɛ cogo di u y'a dilan k'a kɛ minɛn jumɛn kɔnɔ bi o document bɛɛ bɛ gouvernement bolo u ma exécuter c'est à dire que en tant que n'i ye fɛn yɛrɛ bana dɔn n'i ma bana fura k'a la a tɛ kɛnɛya donc an b'a fɔ bana min bɛ yen bi yaalakɛlaw ani garibudenw ani delikɛlaw kelen tɛ dɛ maa dɔw bɛ dugu in na lajuratɔw ni fɛnw olu bɛ wele garibu tɛ maa dɛsɛlenw dɔn u bɛ k'u dahirimɛ ɲini voilà o ye kelen filanan yaalakɛlaw minnu bɛ yaala ka fɛn ɲini an ye min fɔ an bɛ segin a kan an kalanna karamɔgɔ minnu fɛ u ma deli k'a fɔ an ye ko taa dɔrɔmɛ tan ɲini ka na anw yɛrɛ kalanden minnu b'a bolo an t'a f'u ye wa kalanden fana i kan k'a ye dugu kɔnɔ waati saba de mais kalanden ka 24 heures kɛ siradaw ani hôtelbaw da la ani dɔnkɛyɔrɔw garibuden min mana san kelen kɛ bar da la a laban bɛ kɛ jumɛn ye dulɔmina tɛ a bɛ k'a ye donc o tɛ garibu ye bilen o kɔni ye denmisɛnnin cololen de donc Cheikh Makiba ye min fɔ an bɛ segin a kan k'o ye refusé de wala déplacé olu de don dɛ d'accord voilà donc bon on va faire court rapidement. Les responsabilités sont partagées. Gouvernement a une responsabilité bala. Des fois, c'est ça. Parce que c'est ça. D'accord. Donc je crois que ala sonama jamukan jeunesse développement ni dun drokun do ko amé babu do leta ka sika kuma o kan cogo mina dona na tawla amina sega dun fengoro wo ko nana ni o yi mandicité minu be yala siraba dawla ka dililu ke jamana yare nyamo kunyi sebembo ka sika o fana interdit dona na tawla amina sonida o fana ka ni ala sonama jeunesse développement mali sifna ko kuma dadi do ka sika kuma dadi o bela jelema ambo
bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na an bɛ an ka mawulilenw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ibrahim Diallo président de l'association Kuku Saniya an b'i fo kosɛbɛ i fana ka wulikajɔ bɛnnen bɛ nin sifinaka ninnu toputɔli ma an b'i fo i ka jija la an bɛ an balimakɛ fana fo monsieur Boubacar Bakayina Sise maître coranique aw minnu bala ka sanbaw bɔgɔ aw bɛ jija minnu na ala k'aw bɛɛ sara bɛɛ ni cɛ aw ni baraji an ka mawulilen ale kun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye invité spécial o kun ye karamɔgɔ Cheikh Mohamed Makiba ye a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ je crois que aw bɛɛ caman fuma la an b'o bɛɛ fo dante foli min na jamukan in n'aw ma se k'a lajɛ sibiri aw bɛ se k'a lajɛ ntɛnɛndon 11h midi walasa aw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a la aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni ala ni kira jɛra n'a ye sibiri wɛrɛ Chérif la plateau kan yan nɔ.